bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Yelivision filɛbaga ni kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ale kɔni ye a balimakɛ bisimila n'o ye Faure Gnassingbé Togo jamana ɲɛmaa a y'a ka nisɔndiya fana jira ka bɛn n'o ye ka b'o la Faransi finitigilaka minnu tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ opération Serval la fo ka n'a bila Barkhane yɛrɛ kɔnɔna olu ye wale minnu kɛ dugudugu la Faransi u ka kunnafonidila min bɛ ni ale ye sɛbɛnnikɛla fana ye Rémi Karayol ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ ka bɛn ni olu ka baara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kalafili labɛn hukumu kɔnɔna la ayiwa kalafili ɲɛbila baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o ye référendum ye ka malidenw hakilila ɲini awɔ ani ayi o baara minnu n'o olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sen na minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalafili labɛnniw ma ani fanga cɛbɔli ma o kɔni ye wele bila min ye politikimaaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa an bɛna an da don fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye janvier kalo tile 5 san 2023 i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a ye a ka nisɔndiya k'o jira bataki dɔ senfɛ bari ka bɛn ni a balimakɛ ni Faure Gnassingbé ni ale yɛrɛ ye Togo jamana ɲɛmaa ye u ka nali yɛrɛ kɔni ye Mali kɔnɔna la a ye a ka hakili ɲuman k'o fo ani a ka dusukun tilennenya k'o fo a y'a dɔn jira k'a fɔ tuguni Mali ni Togo yɛrɛ kɔni cɛla i b'a ye k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min b'u u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya jɛlen don tilennen don ayiwa a bɛ ka ɲɛsin jamana ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni ka tɔnɔ bɔli de ma o min ni o nali jamana ɲɛmaa nana ale fɛ a b'a kun bɔ ale ka bɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni fo bari ka d'a kan jamana fila ninnu i b'a ye k'a fɔ olu ka hakilina n'u ka taabolo ayiwa n'u ka laɲini olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye maa caman yɛrɛ kɔni fana y'a fɔ Togo ale ye jamana ye jamana min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn n'u ka finitigi 46 tɔ min n'o olu bɛ an ka jamana kɔnɔ o kuma ɲɔgɔnya ale de ye an cɛfɔ bɛnbaga ye ayiwa dɔw fana ko a nana ka bɛnna o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye nka laseliw yɛrɛ kɔni fana kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ min ye Togo jamana ɲɛmaa ye a y'a ɲini Mali jamana ɲɛmaa ninnu fɛ a ka se ka min ye Côte d'Ivoire finitigilaka 46 k'olu lajɛ ni hinɛ lajɛlan ye yaasa a bɛ fɔ min ma ko grâce présidentielle k'o kɛ u ye cogoya min na. An bɛ to Mali kɔnɔ halisa u ka sɛbɛnnikɛla min ni kunnafonidila yɛrɛ kɔni fɛnɛ don Rémi Karayol ale kɔni ye livre bɔ ni o ye kalan sɛbɛn ye min n'a tɔgɔ ye Le Mirage Sahélien la France en guerre en Afrique Serval Barkhane et après ayiwa nin kɔni ye livre in kɔni tɔgɔ ye nka i b'a ye k'a fɔ a ka livre in kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ min ye Faransi finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barkhane olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka maliden dɔw k'olu minɛ k'olu kɛ jɔn ye kaso la u ka dagayɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna min n'o bɛ Gawo yɛrɛ kɔni aéroport yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ Rémi Karayol a seereya k'a fɔ min ye kaso dɔ kɔni tun bɛ Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni bolo ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo o pankuru jigi kɛnɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kɔnɔna la u ye maliden dɔw ka se ka olu minɛ ko olu kɛ kasoladenw ye wa ko siga t'a la k'u ye malidenw dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ faga o yɔrɔ kofɔlen in na o de b'a to anw yɛrɛ kɔni bɛ d'a kan min bɛ tali kɛ charnière ko kuma min ni a bɛ fɔ ayiwa Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yalima ni Faransi nɔ b'a la walima n'o a y'a sɔrɔ a nɔ t'a la halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na kalafiliw ɲɛbila baara min ni o bɛna kɛ référendum ye o de ye ka malidenw hakilina ɲini awɔ ale ni ayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni jamana sariya sunba kura min ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni baara la ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ bi an bɛ waati min na ka bɛn ni janvier kalo tile 12 ye minisiri min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ kalafiliw labɛnni ma ani fanga cɛbɔli yɛrɛ kɔni ma ayiwa ale kɔni ye wele yɛrɛ kɔni da yaasa min ye ɲɔgɔn ye politikimaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ni gouvernement yɛrɛ kɔni ma o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na min b'a to u kalafili ninnu olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ cogoya min na i b'a ye ɲɔgɔn ye kɔni a bɛna kɛ yɔrɔ min na o de ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko centre de formation des collectivités territoriales n'a ye a dalasuru ye CFCT wa kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni bɛna ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ka ɲɛda kura k'o di Mali yɛrɛ kɔni jamana ma wa minisiri min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla yɛrɛ fɛnɛ kɛrɛfɛ wa minisiri min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ
an ka cakɛda baw olu yɛrɛ kɔni ɲɛda kura bɛ se ka d'olu ma k'olu yɛlɛma cogoya min na o ka bɔ yen parti politique fɛn fɛn bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wele yɛrɛ kɔni bilalen don a bɛɛ lajɛlen ma ayiwa a n'u hakilinaw ka se ka olu bɔ k'olu di jamana ɲɛmaaw ma ka bɛn ni janvier kalo tile 5 ye san 2022 n'o o ye bi ye alamisadonya yɛrɛ kɔnɔna yaasa sigi ninnu o bɛ se ka boli olu caman yɛrɛ kɔni ka cogoya min na walima dɔgɔkun kelen yanni sigi min kofɔra n'o kan ka kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 12 yɛrɛ ye an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan kabini don min na Faransi olu ka lasigiden min bɛ Burkina o kɔni gɛnni kɔfɛ ka bɔ Faransi ayiwa Burkina jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni kuma i da don a kuma la ayiwa kabi don min na kɔni nana fanga la ka bɛn ni septembre kalo kɔnɔna ye san 2022 ayiwa kuma ɲɔgɔnya ayiwa fo ka taa se Mali yɛrɛ Burkina ka kow bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ politique ni diplomatie siraw la a ye o to maa fila de ma o dɔ ye min ye u ka premier ministre ye ni o ye ministre ɲɛma ye fo ka taa se u ka ministre min ka baara bɛnnen m'u ka jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma premier ministre olu ye Apollinaire Clem de Tambela ayiwa ministre min ka baara bɛnnen m'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Olivier Orumba olu de kɔni tun bɛ kuma ayiwa politique sira ale ni u ka jamana ani jamana wɛrɛw kɔni olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la nka an y'a fɔ cogoya min na kabini don min na min bɛ tali kɛ ayiwa Faransi ka lasigiden min yɛrɛ kɔni tun bɛ Burkina jamana kan ayiwa nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye k'a to Bobo Dioulasso min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa Ibrahim Traoré ale kɔni y'a ye k'a fɔ ka se ka lakilenni kɛ min bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Burkina ale ni diɲɛ jamana tɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni jamana ye bi an bɛ waati min na olu tɛ maa si den kelen yɛrɛ kɔni juguya la olu bɛ mun de ko dɔrɔn o de ye olu ka balo u danbe an'u ka hɔrɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'a laɲini bi an bɛ waati min na u ka jamana ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o d'u ma u y'a laɲini olu ka se ka balo n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ a ko baara min don a ka gɛlɛn nka ni Ala sɔnna ma n'u farala ɲɔgɔn kan a bɛ se nka ale kelen bɛ k'a ye o wale min ni olu kelen bɛ k'o ta nin waati in na o de kɔni o digilen bɛ maa caman na bi an bɛ waati min na olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o kuma de bɛ sen na wa o ni foyi den kelen yɛrɛ kɔni o tɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a fɔ tuguni o kuma min ni olu n'o bɛ Burkinabew yɛrɛ kɔni da o de kɔni digilen bɛ maa caman na bari jamana caman olu b'a fɛ Burkina ka bila olu yɛrɛ kɔni ka minɛ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la président y'a jira k'a fɔ o kɔni o tɛna se ka kɛ wa o de kɛra sababu ye bi gɛlɛyamisɛnnin i b'a ye k'a fɔ a donna Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni Faransi yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye Burkina jamana ɲɛma u y'a laɲini ayiwa Faransi u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka ale falen ni maa wɛrɛ ye min n'a kɛra décembre kalo yɛrɛ kɔni laban yɛrɛ kɔni wagati la o kɛlen min kɛra u y'a laɲini maa kofɔlen n'o a ye Luc Hollande ayiwa ale yɛrɛ kɔni taara bari ka d'a kan u ka danaya kisɛ kelen o yɛrɛ kɔni o tɛ ale yɛrɛ kɔni kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na o de kɛra sababu ye u ka dugu dɔw bɛ yen nɔ ni o ye Kodonkou ayiwa ni o ye Burkina yɛrɛ kɔni dugu sabanan yɛrɛ kɔni ye ka bɛn ni basigibaliya ye i b'a ye min ye u ka Faransi lasigiden ye ale yɛrɛ kɔni y'a laɲini u ka jamanaden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ kofɔlen in na wa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bɔ yen dugu yɔrɔ la kɔni na ka bɛn ni décembre kalo yɛrɛ kɔni cɛmancɛ i b'a ye Burkina jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye Faransi jamanaden fila ka se ka olu gɛn bari siga kun kelen b'u kan k'u bɛ nafigiya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi Burkina finitigilakaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni nafigiya cogoya min na o décembre kelen yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Burkina jamana ɲɛmaaw u ye min ye coordinatrice du système des Nations Unies ni ale ye Barbara Manzi ka se k'a ɲini ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ka se ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan jalaki min taara ka biya kan o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba u ka baarakɛda min bɛ Burkina minnu b'o olu kɔnɔna la ni nafa yɛrɛ kɔni t'o la k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka taa bi an bɛ waati min na Burkina jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ye a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Burkina ale ni a terilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiɲɔgɔnnakaw cɛ gɛlɛya kɔni o tɛ yen ayiwa nka n'i y'a ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi Mali ale ni Burkina a y'i da don o fana na o kɔni o ye sababu ɲumanba ye bi bari ka d'a kan ale ni Mali ka teriya o kɛrɛma sababu ye ka se ka ale ka jamana k'olu fana gɛrɛ n'o ye Irisi jamana la o de kɛra sababu ye banbaci kɛlɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dankari kɛ a caman na sisan an bɛ to finitigilakaw olu ka ko hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan min bɛ tali kɛ farafinna
tile fanfɛ tɔnba min bɛ n'o ye CEDEAO a ye a yira k'a fɔ ɲangili den kelen olu kɔni tɛn'o ta ka se ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa CEDEAO a maa ɲɛmaaba ayiwa kɔni ye nin kuma fɔ ka bɛn ni arabadonya yɛrɛ kɔni ye ko o tɛna gɛlɛya foyi ta ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko hakilina min kun dira n'o ye ka se ka Côte d'Ivoire finitigilakaw k'olu labila ka bɛn ni janvier kalo yɛrɛ kɔni tile fɔlɔ ye nka Togo jamana ɲɛma o kɔni bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ni Côte d'Ivoire ye yaasa ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ Côte d'Ivoire finitigilaka minnu minɛra anw ka jamana kɔnɔ kabini juillet kalo kɔnɔna la olu kana bɛ se ka bila cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na siga foyi t'a la o finitigilaka ninnu kɔni ka kiiri kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 30 ye min kɔnɔna yɛrɛ la san 20 kaso o yɛrɛ de kɔni dir'u ma hali n'o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko CEDEAO kun y'a laɲini k'u ka se ka o finitigilaka ninnu kɔni k'u kan bila kana bila ka bɛn ni janvier kalo tile fɔlɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ o ma kɛ ayiwa CEDEAO kɔni ɲɛmaaba bɔra ka kuma o kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tɛna ɲangili foyi ta ka min ye ayiwa Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka kunnafoni y'a yira tuguni ayiwa Togo jamana ɲɛma a ka nali kɔnɔna la a ye delili kɛ Côte d'Ivoire tɔgɔ la yaasa Mali jamana ɲɛma ale bɛ se ka sɔn cogoya min na ayiwa min ye ka se ka Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni kana bila cogoya min na ayiwa jamana ɲɛma ni o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ɲɛma yɛrɛ fana la ale fana ye laseli kɛ ayiwa laseli min n'a bɛ tali kɛ u ka finitigilakaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni kan nka ka bɔ yen min bɛ tali kɛ Amadou Kulubali ni ale yɛrɛ kɔni gouvernement ka laselikɛla ye ale y'a yira k'a fɔ Ivoiriens u ka da u ka jamana ɲɛmaa la min n'a kɛra u ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ a ko Côte d'Ivoire bi an bɛ waati min na olu ye min ɲini o de ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya k'o don Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ yaasa finitigilaka ninnu olu kɔni bɛ se ka bila cogoya min na wa olu ka baara bɛɛ lajɛlen o kɔni o bɛna se ka bɛn o de kɔni ma yaasa olu ka finitigilaka minnu minɛlen bɛ Mali yɛrɛ kɔni na olu kɔni kana bɛ se ka labila cogoya min na an bɛ taa halisa Faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ waati min na Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye laseli kɛ bi an bɛ waati min na ko ka taa se fɔ se ma walima ka taa se bɛn o nali yɛrɛ kɔni ma Europe jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye nanzara jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu kɔni ka dɛmɛ k'o bɛ kɛ ka ɲɛsin Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ko hali dugu t'o la namara t'o la o kɔni o bɛ kɛ wa olu bɛ dɔ fara o fanga yɛrɛ kɔni kan a ko ale yɛrɛ kɔni ye nin kuma k'o de fɔ n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye n'o ye Zelensky ye a ko Faransi yɛrɛ kɔni bɛna kɛlɛkɛminɛnw k'o di n'o ye Ukraine ma o dɔ ye jumɛn a bɛ fɔ min ma ko char de combat léger fo ka taa se min ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni ma ayiwa sanfɛ siraw olu fɛ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye minnu ni olu bɛ wulikajɔ kɛ sanfɛ olu kɔni b'o o dɛmɛ k'o don min ye Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma fo ka taa fɔ don min na ko se walima bɛn o kɔni nana ayiwa min ye tubabula jamana ninnu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ni ne fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni selatinu na min laseraw ma Yeli Vision baarakɛla a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya ja ninnu k'olu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na bi an b'a fɔ a k'an bɛn wasalam